Anga foli be ala mebagaw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila malikura kɛnɛ kan bi novembre kalo tile 2 sanba 2 ani 22 la ni ye Keyatu Tarawele kumakan ye an ye malikura kɛnɛ sigi an bɛna aw kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na ayiwa ka tɛmɛna bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Burkina Faso jamanakuntigi capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ taamala Mali jamana kɔnɔna na bi an ka laselikɛlaw bɛ an bolo nɛgɛ kan yan nɔ sisan jɛmukan daminɛ na an n'a bɛna ɲɔgɔn masala a kan kunnafoni minnu mana k'a bolo a taabolo kan a bɛna olu walawala an ye sisan n'an tilal'o la a yirala k'a fɔ ko marifatigi dɔw yera falukaw fɛ yen nɔ ka taa Nara sigida marayan fanfɛlaw kɔnɔna na awa yala o ye dansago kɛwaleyaw kɛtɔ ye ka o yɔrɔ fɛnɛ k'u dagayɔrɔ ye wa o fɛnɛ ɲininkali kɛra an ka laselikɛbaga dɔ fɛ ka bɔ Nara an bɛna o fɛnɛ kunnafoniw tɛntɛn aw ye sisan n'an tilal'o la Ameriki jamana kɔnɔna la yan nɔ tungaladen camanba de bɛ donna l'Ameriki bayan fanfɛ dancɛw fɛ a yirala k'a fɔ ko marayɔrɔ belebeleba fila n'o ye Texas ani Texas mara ana a jɛɲɔgɔn wɛrɛ olu gouverneurs u ye o tungaladen ninnu cɛ ka taa n'u ye dugu belebeleba dɔw kɔnɔ i n'a fɔ New York ani Washington DC an ka laselikɛla dɔw fana ye walawalali kɛ o kan an bɛna o fana kunnafoniw di aw ma ninnu de bɛna fara an ka bi laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan Mali jamana kɔnɔna na ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan ne Keyatu Tarawele fɛ malikura kɛnɛ kan ɲanzan ka segin ko kura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ malikura jɛmukan kɛnɛ de kɔnɔ bi ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Keyatu Tarawele de kumakan na komi an ye laseli kɛ aw ye cogoya min na sisan kunnafoni sigi kuma la awa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina jamanakuntigi kura ye capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ taamala Mali jamana kɔnɔna na an ye wele bila an ka laselikɛla ma Mohamed Daɲogo ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nɛgɛ kan Mohamed Keyatu anula ayiwa anula Mohamed i bisimila malikura kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye capitaine Ibrahim Traoré ye n'o ye Burkina jamanakuntigi kura ye ale nana taamala Mali la wa laselikɛlaw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko nin y'a ka bɔli ko fɔlɔ de kabi wagati min na a ye fanga ta nin ye a dɔgɔkun 2 ye a fɔlɔla Mali jamana de la kunnafoni jumɛn de bɛ e bolo a taabolo kan Keyatu i ka dɔn ka fɔ a ka bɔli fɔlɔ tiɲɛ de don a y'a ɲɛsin Mali de ma a ye fanga ta a ma mɛn kosɛbɛ a yɛrɛ sera yan a tɛ heure 2 ɲɔgɔn bɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ kuluba de ani i ka dɔn Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye Asimi Goyita ye ani o donna ani o bɛ ɲɔgɔn ye la kunnafonidilaw ani a nɔfɛmɔgɔ tɔw an bɛɛ bɛ kɔnɔli la nka an sera ka kuma min sɔrɔ o de ye k'a fɔ u ka kuma bɛna boli mun kan ni heure 2 in kɔnɔna la walima heure 1 ani tila o de ye bamanci kɛlɛ min n'a kɛlen don ka Mali ani Burkina fangaw k'u ɲɛkɔrɔ se bi yala u bɛna se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo di ka se ka nin bamanciya wale ninnu ka fu siri o dan na u ka kumaw kan ka boli o kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen mun ye cɛmancɛ fanga yɛrɛ ye o lawaleya ko ɲuman parce que an b'a dɔn k'a fɔ mun ye Mali ni Burkina ye a bɛɛ bɛ lahalaya kelen na an bɛ wagati min na ko sisan cɛmancɛ fangaw de bɛ yen wa a ka kan a fanga fila ɲɛmaw u ka kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ mun na cɛmancɛ fanga min n'a bɛ jamana fila kɔnɔ a bɛ se ka lawaleya cogo min na ka taa bɔ i ka dɔn kalafiliw kan minnu bɛ kɛ ka jamanadenw olu hakilinata ye an kɔni sera ka kuma bakuruba fila min sɔrɔ k'u bɛna kuma mun kan o ye o de ye an bɛ kɔnɔli la u bɛ kuma la a bɛ se ka kɛ n'u bɔra mun ye Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré n'ale ye Burkina jamana ɲamakura ye n'a bɔra ale ni Asimi Goyita u ye mun fɔ ɲɔgɔn ye a ka kan ou bien a bɛ se ka kɛ a bɛna o da kunnafoniyaw tulo kan n'o kɛra an ka nataw la an n'o fana da mɔgɔw tulo kan an bɛ o yɔrɔ de la sisan ayiwa ka tɛmɛ ne jɛmukan tɔ ye halisa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye n'o y'u ka gouvernement ye k'olu ye mɔgɔ 26 ɲɔgɔnna fara u ka député tɔnbulunba n'a bɛ wele ko CNT o mɔgɔw kan Mohamed Daɲogo ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an ka kumakanw lamɛn maa 26 min tun kan ka fara wasaden bulon maa 121 kan ka dafa 147 la olu maaw olu dɔnnen don kabiri juma tɛmɛnen Mamadou Traoré n'ale ye parti Union an kan bolo di ɲɔgɔn ma o ɲama ye ale hakilinata ye mun ye nin ko kan an ka o lamɛn an ɲɛmɛ min na autorité ye a ka baara kɛ a yɛrɛ ka hakilina la o tɛ fiɲɛ ni o de ye jamana bɔli dingɛ kɔnɔ an tun ye laɲini min fɔ ka tension bɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka politiki munankun ka se k'o ko nɔgɔya n'o de ye fɛɛrɛ ye
ayiwa an bɛ dugawu kɛ minnu ta la an bɛ dugawu k'o ye nka baara fɛn fɛn n'an ma kɛ an ka kɛ min bɛ se ka nafa lase jamana ma ani jamanadenw ma. Kabini ni ma kofɔlen ninnu kɔni tɔgɔ bɔra bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a ye k'a fɔ maliden caman de b'a la ko Mali kɔni ale wasaden bolo maaw ka ca sabula an bɛ camancɛ fanga de kɔnɔna la. Abdurahmane Jara n'ale URD sifinnakaw ka ɲɛmaa ye an k'ale hakilinata lamɛn o ko kan. Bi an ka CNT membre a bɛ mɔgɔ 147 la. Ni ye dɔ ɲininka dɔ b'a fɔ ko o ka ca barisa n'u y'a ta k'a suma jamanaw la CNT bɛ jamana minnu na i n'a fɔ Burkina ani Guinée. Mais mɔgɔw k'u hakili to yɔrɔ min na an bɛ segin ka min fɔ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u ma nin kɛ u yɛrɛ ma u ye maliyɛnw de lamɛn maliyɛnw de y'a laɲini k'a fɔ pour que camancɛ fanga in a bɛ ɲa CNT a ka dayɛlɛ ka dɔ di kulu caman ma pour que bɛɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o de don an b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ u ka baara min ye u ka gouvernement ka baaraw sɛgɛsɛgɛ ani ka sariya sɛbɛnw ta ka d'a kan camancɛ fanga yɛrɛ sariya sɛbɛnta caman b'a la caman taara wa caman bɛ kɔfɛ parce que an ko refondation tɛ dɔwɛrɛ ye ka réforme kɛ en profondeur. Ni maa 26 faralen filɛ nin wasaden bolo maa tɔw kan malidenw ka laɲini de tun don u tun ye mun fɔ lajɛrɛbaw olu senfɛ nka a bɛ ka waleya wagati min na a bɛ ka bɛn ni gɛlɛya caman ye. Mamadu an ka hakilinata lamɛn. Hakilina min kɔni bɛ ne fɛ ninnu mɔgɔ 26 min nana fara 121 kan k'a fɔ ko ninnu de bɛ se ka na ni yɛlɛma ye jamana in kɔnɔ ka se ka na ni nɔgɔya ye ninnu tɛ se ka na ni yɛlɛma ye u tɛ se ka na ni nɔgɔya ye bara minnu bɛ yen nɔ olu ma se ka na ni foyi ye kabini u sigira fo bi ninnu kɔni fana bɛna fara kan dɔrɔn ka dépense de da jamana kun mais Mali ko tɛ wa komi ni anw dɔw kumana k'a fɔ ko a man kan dɔw b'a fɔ k'a kan kan n'u ko k'a kan kan faamaw yɛrɛ ye olu lamɛn k'a fɔ k'a kan kan n'a kɛra an bɛɛ de bɛ sigi n'a ye. An bɛ don min na ko bi ni maliden caman bɛ ni wasaden bolo maa 26 u tɔgɔ dɔn u bɔra kulu min na o kɔni o bɛ maa caman ma dugu la halisa. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Nara marabolo kɔnɔna ye yɛrɛmarakafo min n'a bɛ wele ko Falu ayiwa jatew y'a yira k'a fɔ ko marifatigi dɔw yera o marayɔrɔ kɔnɔna na ayiwa a kuma cayalenba de don ayiwa yala nin ye dansago kɛwalew sigitɔ di o yɔrɔ fɛnɛ kɔnɔna na wa Modibo Keita n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni laselikɛla ye ka bɔ Nara ale ye ɲininkali kɛ Dawuda Magasala an ka u ka masala lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na yɛrɛmarakafo min bɛ n'a bɛ f'a ma Falu ale nara cɛ ye kilo 110 ye nin y'a tile 3 ye bamantiwale kɛba jɛkulu kura dɔ nan bi dagayɔrɔ kɛ Falukaw fɛ yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ u labɛnnen don kosɛbɛ sabu u bɛ mobiliw de la ani moto caman tuma ni tuma u bɛ don Falu dugu kɔnɔna na ani a dafɛ dugu la ka na saniw kɛ a jatigɛ bonyalen don kosɛbɛ dugu kɔnɔna na o kama an bɛ waati min na i ko bi tani ka segin caman bɛ yen nɔ dugumɔgɔw y'o dabila Falu n'a nɔkandugu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko kan an ye wulikajɔ kɛ ka se Falukaw fɛ yen nɔ Dawuda Magasa ale bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ a ko kan. Banbagati wale mɔgɔ ninnu u bɛ commune kɔnɔna na nin waati in na a ko yɛrɛ bɛ ka caya ka taa fɛ don o don dɔ de bɛ fara ko in kan Falu commune kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ dugu 3 ou 4 bɛ yen mun ye Suncana ye ka taa Suncana ka taa Kolomina ka taa Sitrabugu ka na Jige o secteur ninnu kɔnɔ fo ka taa se Sirabile Madina Dukure ninnu ma mɔgɔ ninnu ma a yɔrɔ la u tɛ ɲini jateminɛ n'i y'a jateminɛ sugu kɔnɔna na u bɛna arabi ta dugu minnu kɔnɔna na u bɛna u ka saniw kɛ yɔrɔ minnu na o ye Suncana ani Kolomina ye Kolomina sugu kɔnɔna na yɛrɛ c'est à dire mɔgɔ t'u ɲini i b'u ye de donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u k'u hakili to Falu commune na fɛn min Falu commune na nin waati in na jɔrɔna ko don kimi ko don Falukaw u jɔrɔlen don hali n'a sɔrɔ u tɛ ka s'an ma mais mɔgɔ ninnu bɛ yen u kɛlen don ka taa yen k'u ka base ye a kan ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka wuli u ka ɲɛɲini nin ko in na u ka faamaw bila mun ye sɔrɔso u ka taa Patrick o yɔrɔ ninnu na walasa ka dan siri bamantiwale kɛbaw ka waleyaw la Nara marabolo kɔnɔna na lakana sabatibaw y'a yira k'a fɔ kunnafoni jɛlen dili olu ma o dɔrɔn de bɛ se k'u dɛmɛ nin baara in na ko wulikajɔw yɛrɛ fana bɛ sen na min b'a to basigi bɛ se ka na marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. An bɛ Sɛmɛrɛsɔgu dugu kɔnɔna na Koro marabolo kɔnɔ.
Mogo kelen fɛ jaadu ti ale mogo kelen fɛ donso ini fama mogo bɛ ɲɔgɔn lɔ mogo kelen fɛ ka biya bamara wele ka daminɛ États-Unis Modibo daminɛ fo di ale mogo kelen fɛ i mana bɔ États-Unis fo di ale mogo kelen fɛ dɔnkili laminɛ mogo bɛ ɲɔgɔn la mogo kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'e wele États-Unis i barika k'e mana nin yɔrɔ mɛn ten k'e n'a minnu fɔ n kɔni fɔ Musa ye bisa ka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛ kuma dɛ a bagaji wele ka Modibo Dembele wele ka journaliste fama wele ka bɔ Koro ka bɔ yan ka wase États-Unis a barika Mali kurala beya bamara mɔgɔw ani ko VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Kada Florida ani Texas gouverneur ka kofoliw kan ka kɛɲɛ ni tungaladen cayali ye l'Amérique bayan fanfɛla dancɛw la aywa olu ye wuli ka jɔ kɛ ka kofoli kɛ ka tila ka a mɔgɔw cɛ minnu kun dalen don olu ka yɔrɔw kan u ka sigidaw kan k'u kɛ mobiliw kɔnɔ ka na n'u ye dugu belebelebaw kɔnɔ i n'a fɔ New York ani Washington DC o de ye hukumu kɔnɔna na Aaron Ranin n'ale ye VOA ka laselilikɛla ye ka bɔ New York ale taara ka taa se u tungaladen ninnu ma ka ɲininkali tɛngunen kɛ u la a bayɛlɛmali o kɛra bamanankan na Mohamed Touré fɛ an ka lamɛn. Floride ni Texas maraw ɲɛmɔgɔ y'a ɲini ka jamana kɔnɔtalaw ka bɔ nɔgɔ la minnu sera Amérique woroduguyanfan dangan na olu hakɛ min ma deli ka kɛ fɔlɔ olu jira u kɛtɔ ka mɔgɔ ba caman bila ka taa politiki lakanani ani nin dogo ɲini Washington DC, New York ani yɔrɔ wɛrɛw la minnu bɛ démocratique ɲɛminɛw maraw kɔnɔ mɔgɔ ba caman minnu bɔra jamana wɛrɛw la olu sera New York bolimafɛn baw fɛ mɔgɔ caman bolo taama min kɛra ka taa Amérique jamana la o tun ye farati ye Venezuela fa dɔ ko kɔngɔ ka jugu kosɛbɛ tiɲɛna a ka jugu kosɛbɛ an denmuso tun bɛ ɲini ka bin baji la nka ala barika la an bɛ yan mɔgɔ caman b'a fɔ ko u denw ka ɲɛnamaya ɲuman jigiya de b'u bila ka miiri ani a taama sababuya Jennifer Venezuela kundogobaga dɔ y'a fara a kan ko an ka siko ye ka sini ɲɛsigi ɲuman di an denw ma kɛrɛnkɛrɛnyana kalanko la Venezuela jamana la u tɛ siratigɛ di anw denw ma sini ɲɛsigi kama Républicain mara ɲɛmɔgɔ minnu bɛ woroduguyanfan kɔnɔ olu ko démocratiw u ni Amérique fanga tɛ fɛn caman kɛ walasa ka dan sigi nin tariku naliw baw la o de kama u bɛ ka gɛlɛya nin jira u kɛtɔ ka mɔgɔba caman bila ka bɔ mara wɛrɛw la minnu bɛ politiki lakana ɲini ka taa démocratiw ka fanga maraw kɔnɔ Ron DeSantis min ye Floride mara ka républicain ɲɛmɔgɔ ye o y'a fara kan We are not a sanctuary state. And it's better to be able to go to a sanctuary jurisdiction. Ko ante kundogo togo maraw ye wa a ka fisa a ka se ka taa sɔnadon mara wɛrɛw la wa awɔ an bɛna dɛmɛ don ka ni bolifɛnw nɔgɔya walasa aw ka se ka taa baganmara yɔrɔ wɛrɛ la minnu falen bɛ binkɛnɛ na o kɔrɔ ye mara minnu bɛ sɔn ni jamana kɔnɔtanaw ladɔnniw ye White House ye républicainw jalaki ko u bɛ baara kɛ ni kɔkanmɔgɔw ka denbayaw ye politiki siratigɛ la White House kunnafonidila kankɔrɔsigi Karine Jean-Pierre ko for managing migrants, Republican governors ka ɲɛsi jamana kɔnɔtalaw ka ko ɲɛnabɔli ma républicainw mara ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u sen don nin wale ninnu na ka jamana kɔnɔtalaw kɛ politiki daliliw ye o ye kunnasiri ye républicain politiki tɔnw b'a ɲini ka jamana yelen bɔ ko minnu kan u bɛ ka minnu ɲɛnabɔ sigidaw la Esther Fuchs kalanfa Columbia sanfɛ kalanso la This is a political football. Politiki tɔlantolan don wa a dabɔra ka démocratiw kumasuli tiɲɛ ye ko jamana ka gɛlɛya don fana nafolo kan ka bɔ l'Amérique jamana fanga fɛ ka taa sariyaw bɛɛ la min bɛ sɔn jamana kɔnɔtalaw ma Esther Fuchs ka fɔ la New York jamana kɔnɔtalaw
ba tani segi ka nali ye sigida lamini ko ɲɛnabɔ cogo gɛlɛya ka se a tiɲɛni ma dugudenw ye hakilina kɔlɔnsow fɔ dugu na ka demokrasi fanga ka latigɛ kan ka bɔ jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnna dunanjigiyɔrɔ ɲɛnamaw dɔ kɔnɔ New York duguden Jeff Rika b'a yɛrɛ ɲininka ko an bena mun de kɛ k'u to u ka sa bɛdaw la wa u be yan sisan o la an bena an seko bɛɛ kɛ kamasɔrɔ New York duguden wɛrɛ n'o ye Jeff Young hakili la ko wɛrɛ nin ye polisi tɔnw ye tiɲɛ na mɔgɔw bena jamana kɔnɔ ni sɛbɛnw ye walima hakili la ni sɛbɛn t'anw ye ani ka baara kɛ ni nafolo ye minnu tɛ Amerik jamanadenw yɛrɛ bɔ ka ban yala jamana kɔnɔtala wɛrɛw ka bisi n'o ye bolimafɛn politique taabolo fɛrɛw o bena nɔ bila wote kɛwalaw la wa Esther Fuchs min ye kalanfa ye Columbia sanfɛ kalanso la u ka teli ka sɔrɔko walima kojugubaw ye ka tɛmɛ jamana kɔnɔtalaw ka bɔnɔgɔla kan o de ye ko latigɛlen ye ka fara ko nafamaw kan u ka wote latigɛ a ka lakɔlɔsili la Amerik jamanadenw ka wote cogo mana kɛ cogo o cogo politiki jɛkulu ka cɛtila kɛcogo min be jamana kɔnɔtalaw ka bɔnɔgɔla la ani mɔgɔ kuraw ka na ka taa fɛ kɔrɔ ye a ka ca la a bena to ko barikaman ye jamana kɔnɔ aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la an balimaw halisa k'a fɔ ɲɛna a bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na nin waati na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ an n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 104 Ntomi ani 2 kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Tomi fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani 0 kan Burkina kaw fɛ yen nɔ awa Gawo kaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 Ntomi ani 1 kan Tumutukaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 Ntomi ani 3 kan Koro Banyangara an bɛ sɔrɔ radio Uruna kan olu ye fiɲɛ turukala 93 Ntomi ani 2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ sanfɛ bɔlɔlɔ siraw la a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com ye walima a b'an sɔrɔ an ka page kan Facebook Instagram ani YouTube kan an bɛ live kɛ sisan YouTube kan an ka page VOA Bambara kan ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko United Knockers n'o ye baɲumankɛ tɔnw ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa n'u ka baara de bɛnnen don ka musow ka sin u manalama ka dilan k'a di u b'a dilan ni lɛni ye sin ninnu a bɛ di musow de ma minnu ne bon bana y'u sɔrɔ ne u opérela ka sin tigɛ k'a bɔ u disi la a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko u bɛ sin di mɔgɔw ma fu de la sara t'a la ayiwa o de hukumu kɔnɔna na an ka laselikɛla ka bɔ Abidjan Alain Amonti ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan ayiwa a bayɛlɛmali a kɛra Modibo Dambele fɛ an ka a lamɛn u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɔgɔjida kɛrɛfɛla la Grand Bassam ale fiɲɛ minɛyɔrɔ la a caman u bɛ baara kɛ fu tɔn kɔnɔna la United Knockers ni ale ye tɔn ye mun kɔni kɛlen don k'i ka baara bɛn ka sin mananamaw dilan ka tiriko la k'a di mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ kɛra sinbonbana ye Apollo Jaki ni sinbonbana y'ale minɛ ale y'a ɲɛmɔgɔ ye kabi san 2017 Apollo Jaki ale sin tigɛlen ka bɔ yen a wulila ka ni kɛlɛ daminɛ yaasa ka faamuyali di ani musow ka se ka da u yɛrɛ la minnu ni sinbonbana u gɛrɛsɛgɛ kɛra o ye a ma nɔgɔn muso ma ka sɔn ka d'a kan kuma bɛ ka kɛ a ka musoya de kan o tɛ kulonkɛ ko ye dɛ a ma nɔgɔn mɔgɔw bɛ filɛ ni min ye ka se k'o kun an balimamuso caman de bɛ yen nɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ban ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa u yɛrɛ lajɛ u bɛ ban ka taa lajɛliw kɛ tuma min na u kan ka taa kɛ nka anw ka baara an bɛ taa kumaw fɛ de walasa ka se k'u lafaamuya k'a f'u ye ko hali ni o y'a sɔrɔ bana in b'u la u ka musoya bɛ se ka t'u bolo ka d'a kan musoya dan tɛ sinbara dɔrɔn ye farikolo fan caman wɛrɛw de bɛ yen minnu faralen don ɲɔgɔn kan hali ni k'a sɔrɔ bana in b'u la u bɛ se k'u ka mɔgɔya kɛ ani k'u ka denbaya jabɔ bonbana a furakɛli dɔnniya caman de b'a kɔnɔna la minnu bɛ cɛnimusoya o dɔnniya ɲɛdɔn olu bɛ a kɔnɔna la farisogo farali ko kan minnu bɛ bonbana yɛrɛ kɛlɛ fura minnu kan ka di yaasa ka bonbana kɛlɛ olu ka baara o ye minnu yɛrɛ bɛ yelenkisɛ ta ani furakisɛw ka gosi bonbana kan olu b'o kɛ ni yelen ye Professeur Horo ale ka kalan dɔnniya bolilen don nin baara fila kan ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon tɔn kɔnɔna la k'a da a ka dɔnniya kan a ko sin bonbana ko a ye Côte d'Ivoire muso caman de sɔrɔ bi
Côte d'Ivoire jamana muso ka sina bana n'o ye cancer de sein ye de ka ca ni bana bɛɛ lajɛlen ye. N'i ye musow ta 100 o 100 la cancer de sein bɛ 30 walima 33 de ta. Ani fɛnɛ cancer banabaga mɔgɔ 3 min la kodɔnna san 2020 na 100 o 100 la 30 de dɛnnen don cancer de sein na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Tondo mun yɛrɛ bɛ wari bɔ a yɛrɛ kunna ka ni a ka tɔndenw bɛ kalo sara mun sara mɔgɔ min b'a kɔnɔ mun bɛ baara kɛ a bɛ mɔgɔ 200 bɔ ka mɔgɔw ta u ka bonbana furakɛyɔrɔw la ani cɛnimusoyaw o bana olu furakɛyɔrɔw la ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ fufalaki u bɛ simananama de dilan mun ni a bɛ kɛ tricot la ani u bɛ tila k'a kɛ crochet la u bolo la k'a di fu u bɛ mun wele ko nighted knockers muso o muso ni sintigɛ bana de kɔni kɛra e gɛrɛsɛgɛ ye u b'a di olu ma. An sera ka banabaatɔ 1,600 de fara ɲɔgɔn kan. N bɛ se k'a fɔ dɔ faralen don u kan. Minnu bɛɛ lajɛlen bɔra jamana 6 ɲɔgɔnna kɔnɔ. I n'a fɔ Côte d'Ivoire, Benin, Togo, Congo RDC, Cameroun, Sénégal, Mali ani Burkina Faso jamana. Ni jamana ninnu u bɛɛ lajɛlen sera ka an ka prothèses sɔrɔ. An yɛrɛ bolo bɛ minnu dilan. Fanta Samasi ale bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ ka da kan a ye a ba ye mun fɛnɛ sɛgɛnna ani ka tila ka bonbana suguya wɛrɛ tilala k'o minɛ ale kɔni ye tɔn ka dɛmɛ sɔrɔ dusukun lamini na ani wari fanfɛla la ani furakɛli yɛrɛ la bi n'i y'a ye a bɛ nina a ko o kɔni kɛra ka sababuya kɛ a ye dɛmɛ mun sɔrɔ yasa ale yɛrɛ sintigɛ kana se k'a sɔrɔ a kɛlen don ka wulikajɔ kɛ tɔn kɔnɔna la a ko wa ale kɔni bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔla bi ale kɛra mɔgɔ kura wɛrɛ de ye. N bɛ ɲɛnamaya bonya n bɛ mɔgɔ wɛrɛ bonya wa sisan n ka faamuyali ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ni y'a faamu waati min na ko mɔgɔ dɔ bolo b'a dimi dɔrɔn n b'a dɔn o yɔrɔnin na n kan ka min dɔn a tɛ komi n tun t'a dɔn ka kɔrɔ nka sisan danfara b'a la o danfaraw bɛɛ lajɛlen n bɛ min kanu o de ye k'a fɔ mɔgɔ ka kan ka kɛnɛya sɔrɔ sisan ne bɛ hami kosɛbɛ o kɔfɛ n bɛ kɛ denba ye. Ko i kan ka se banakisɛ ɲinini ma fɔlɔ musow bɛɛ la ka d'a kan mɔgɔ minnu bɛ ni bana in dɔn kosɛbɛ ni bana y'u sɔrɔ ni o ye bonbana ye faut que sɛgɛsɛgɛli banakisɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ joona furakɛli ka daminɛ yaasa a kana se ka kɔlɔlɔ fosi bila muso ka ɲɛnamaya la ko u kan ka wulikajɔ kɛ o fanfɛla de la ka d'a kan fɛɛrɛ minnu bɛ senna bi o bɛ se k'a to sin bonbana ale bɛ se ka furakɛ. VOA Afrique kumalaseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. A yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Tɔnbɔkutukaw ka cidenw ye minnu bilala ka taa Mali sariya sunba bayɛlɛmali baara kɛnɛ kan ma taa ni hakilina kelenw ye Alifuseni Alaji n'ale ye VOA Banbara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Tɔnbɔkutu ale ye kumana a kunya kan an ka baro lamɛn. Kulu minnu taara Tɔnbɔkutu jɔyɔrɔ fa olu hakilina ta tɛ kelen ye ko in na dɔw fɛ fanga mun dira jamana ɲɛmɔgɔ ma sɛbɛn in kɔnɔ a fanga bonyana kosɛbɛ dɔw fana m'a faamu k'a fɔ mara cɛmaboli talen tɛ ba la sɛbɛn in kɔnɔ u ko fana waati kofɔlen in ka dɔgɔ sɛbɛn in kɔnɔ ko ɲɛfɔli la kɔrɔnfɛ marabolow kɔnɔ Bubakar Mahamani Mayiga ale ye ADEMA PACJ Tɔnbɔkutu ɲɛmaa ye. An y'a fɔ ko président 92 constitution kɔnɔna na a ka fanga ka bɔ u ka baara kɔfɛ président ye fanga min sɔrɔ dan t'a la u ye assemblée nationale ani gouvernement u y'u ka fanga dɔgɔya kosɛbɛ premier ministre yɛrɛ baara t'a bolo tuguni parce que président de b'a da président bɛ se k'ale bɔ ye waati min ka d'a ye. Yusuf Sise ale ye société civile tɔnden ye ale hakili la sɛbɛn kɔnɔ ko ɲɛfɔli la marabolo 5 ninnu kɔnɔ i n'a fɔ Tɔnbɔkutu Tawudani Mopti ani Bajangara. Lɛri fila kɔnɔna na ko ka mɔgɔ 10 ta o mɔgɔ 10 mana ta ni min ye kuma daminɛ a bɛ f'i ɲɛna ko miniti 1 de b'i bolo k'i ka kuma bɛɛ kɛ ni o miniti 1 sera a bɛ fɔ k'i ka kuma jɔ n'a y'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛna mɔgɔw ka ji min sira fɛ a bɛ fɔ k'i ka kuma jɔ kuma bɛ bɔsi la k'a da mara cɛmɔboli nafa bonyali kama Bubakar Mahamani ko o ko in ma taa ba la kosɛbɛ sɛbɛn in kɔnɔna la président ka gouverneur des régions ta o bɛ an ka décentralisation la segin kɔ ni n'o kɛra ten a ɲɛ tɛ administration minnu bɛ préfet ani sous-préfet chef d'arrondissement an tɛ u ka nafa la an tɛ u ka nafa ye bilen. An fɛ an nakun kun ye ka an hakilinata di walasa olu ka taa ba la nga an tun mana lamɛnni dama kama i n'a fɔ Yusuf Sise b'a lakali cogo min na. A ka mɔgɔw de ka to minnu bɛ participer a ko la olu kuma ka d'u ma min b'u kɔnɔ k'a fɔ u k'o fɔ min b'u kan n'u kunkolo cɛ o ka fɔ walasa a ka lamɛn walasa
min kɛra mɔpti nin ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma kɛ papaga ye. Tani Meiga ale bɔra dire ka na bɛn ni nin baara in ye. A ka faamuyali la malidenw yɛrɛ de kan ka taabolo yɛlɛma ani ka yuruguyurugu dabila. O de bɛ sariya sun kura in lafasa. Ka kow sigi sen kan dɔrɔn Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na, Mali kura in bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na, qualité mun na, qualité corruption na. Donc halisa an b'a ɲini an ka président fɛ a ka baara kɛ ni laadili ye, a ka baara kɛ ni seereya ye. Hakili jigina sariya sun kura in ye josen 195. O sariya josen ninnu dɔw ye fɔɲɔgɔn kɔ nati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛrɛnkɛrɛnyana kanko ni Aluseyin Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. A yirala k'a fɔ ko semere sugu dugu ka taa kilo 15 ni koro cɛla la musow bɛ jiko gɛlɛyaba de la k'u bɛ kilo 4 de taama u sen na diɲɛ don o don ka taa ji ta fala dɔ de kɔnɔna na o fala kɔnɔ ji ninnu fɛnɛ a mini a bɛ se ka kɔlɔlɔ juguba de lase u ma Tijani Wedrago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Koro ale da sera a ma an ka kumakanw lamɛn. An bɛ Sɛmɛrɛsagu dugu kɔnɔna na Koro marabolo kɔnɔna na dugu jɛko 20 nin dugu in musolakaw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don miniji ale ni tobiliji ɲinini de ma. I n'a fɔ Fatim Dunyo ale ni Salimata Karambe b'a seereya ye cogo min na an ka olu lamɛn. Jiko la depuis sɔgɔma ma ji sɔrɔ jiko gɛlɛya de b'an kan ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na ji tɛ an bolo ne ka bidon caman filɛ nin ye ji foyi tɛ yen jiko gɛlɛyaba de b'an kan tobili yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an t'a dɔn. An sigilen filɛ nin ji tɛ yen ji taayɔrɔ ka jan ji taayɔrɔ ni yan cɛ ani kilomɛtiri 5 bɔ ji t'an bolo ka tobili kɛ. Tobili tɛ se ka mɔ a wagati na o de la ne sigilen bɛ yen an sɛgɛnnen don ji ko in na. Laya Ongoiba b'a yira na k'a fɔ ko samiya waati olu tun bɛ mina kɔ ji de la wa n'a kɔlɔlɔ tan fana tɛ. An bɛ samiya ji de min an bɛ taa samiya ji de ta ji saniyɛma tɛ an b'o de min kɔ ji de don an bɛ kɔ ji de min ni samiya banna an bɛ taa ji ta yɔrɔ min o ka jan. Sɛmɛrɛsagu dugu ji ko kɔni ye bɛɛ lajɛlen kunko ye walasa i ka se ka ji sanuman sɔrɔ f'i ka sira jan taama Amadu Pujugo y'o misali dɔ ye. Bon n bɛ ka taa o kun bon n bɛ ka taa ji ɲini bon jiko gɛlɛya bɛ an na kosɛbɛ bon tobilikɛ ji tɛ bon aw ɲɛ b'a la mɔgɔ yɛrɛ b'ale bɛ kunbɛ la bon n bɛ ka taa ji ɲini dugu wɛrɛ la pour que tobili ka nɔgɔya bon baarakɛ waati de don bon nin wagati na a ka gɛlɛn an ma dɔɔnin quoi. Dugu in jiko gɛlɛya a ma daminɛ bi Burama Pujugo ale ye dugu maakɔrɔ dɔ ye a bɛ wele kan di. N'i nana an fɛ yan Sɛmɛrɛsagu i b'a dɔn k'a fɔ ko jiko gɛlɛya bɛ an ka dugu in na musow bɛ tile pɔnpeta la ka ji ɲini anw yɛrɛ sɛgɛnnen bɛ o ko la ni maa o maa bɛ se ka anw dɛmɛ vraiment a bɛ se ka na anw dɛmɛ o ko la. Ji o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wa ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ kɛmɛ ka degunba lase k'a ɲɛsin Sɛmɛrɛsagu dugu mɔgɔw ma. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An balimaw a y'a faamuya k'a fɔ ko ni de bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na aw garisɛgɛ donna ni kunnafoni ninnu la ka laseli o de lasela aw ma bi ne Kayato Tarawele fɛ jɛmukan in a labɛnna Senem Keyita ani Cheikh Thiro fɛ awa an bɛ foli ani tanuni kɛ aw ye k'a ɲini aw fɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an'an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen kan a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio sow fɛ nin tun ye Kayato Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sini. Ingeloyo Isanguini mana Ingeloyo mana